ayo umura min kɛ ala ka kɛ umura minɛlen ye kamalen min fana ta ni jane da sera ma mɔgɔ ya video ci fana ma ka caya n'o ye talibi ka kun bɛ dɔnkilidaw ni dɔn kɛ a fana ko k'a farala wajulukɛlaw kan sisan o b'a yɛrɛ a fana ba ka ladiliw kɛ a ba ka diinɛw lase an b'a fɔ a ye k'a bisimila an bɛ ku a bisimila an bɛ ku mɛ a k'a bila a kun na a y'i ɲɛsi kulu de ma o t'a to yen dɛ wallahi i tɛ to yen i tɛ kuma si mɛn i tulo la mun ka di i ye a bɛɛ bɛna kɛ lagosikanw de ye mɛ n'a ka seginni kɛra ala kama ko ye a si t'a tɔɔrɔ a y'a fɔ a ye k'a kana kɔfilɛ dɛ a ka diinɛ ni minɛ a ka baara kɛ n'a ye a bɛ laban mun na o ye diinɛ nin de ye an balimamuso dɔ fana bɛ yen n t'a dɔn a bɛ diɲɛ jamana fɛn fɛn kan n t'a dɔn mɛ mɔgɔw b'a ka kibaruya lase ma ko ye Mabu Tarawele mɛ n yɛrɛ t'a dɔn a bɛ Mali de la a bɛ faransaw de fɛ yan wa n t'a dɔn nka mɔgɔw b'a fana ka lahala fɔ a fana kun bɛ fɛn dɔ la kun a y'o bila seginna kɔ bi k'a bɛ ɲɛsin ala ma mɛ i t'a kɛ abada k'i bɛ to yen kuma bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ma mɔgɔw k'a fɔ o tɛ baasi ye dɛ nka u kana se la de aha o kɔrɔ ye mun ye i ka to ala kɔ ni adamaden sɛgɛnna a ba ma kun a bɛ ɲina o y'a sɔrɔ e ni i ka ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa minnu seginn'u kɔ ka ala sira minɛ an bɛ dugawu k'u ye sabati kɛcogo ɲuman ala ka dan n'u ma ala ka limaniya kɔkɔ n'u yɔrɔ ala ka limaniya kɔkɔ n'u yɔrɔ ala ka hɛrɛ kan n'u ye ala ka sabati dan n'u bɛɛ lajɛlen ma yan'an ka don walanda kɔnɔ